Cɛni wa sa kɛ jiro ne ya n ye sabo kana dugu kɛ n tɔgɔ sa kɛ kotigi ye n ka to yɛrɛ terikɛ tɛ maro wo n ka bama daro n ka Bamakɔ ne y'o de f'i ɲɛna siga t'a la n ko bi wajulu ma nɔgɔ Bamakɔ kunna kun tile sofelen don k'a daminɛ kɔrɔn fɛ ka taa bani fɛ fo ka taa Kɛɲɛba la tile sofelen don kibaruyaw sera n ma yan ko cɛ dɔ taatɔ bi k'ale selen Pɔnkura la k'ale yɛrɛ ɲɛ ko a ye jɛgɛw ye jɛgɛw kɔntannen u t'u pan sanfɛ wa ni ka n'u cu ji la k'ale ɲɛ ye jɛgɛ ye a y'i pan waati min sani a ka se ji ma k'a kɛra jɛgɛ wusu ye. A tɛ nkalon tigɛ. Ne ko bosow ka sugu jara jɛgɛ wusu feerela cayala Bamakɔ. Kalanden sunkalo mana bonya togo togo tile mana juguya togo togo sunkalo belebeleba in o lahɔrɔmɛya kama k'a ka ja funteni mana juguya kalanden hali ni anw bɛ gileki bɔ k'an ka nisɔndiya yira k'a yira k'an nisɔndiyalen don kalanden anw m'an ka wajibi kɛ kalanden yan tile mana juguya togo togo Ala k'an kisi yenfɛ tile ma a tɛ yenfɛ tile bɔ ko ni funteni nin tɛna foyi k'anw na kalanden anw tɛ ji ta ka ji k'an kunkolo kan o karamɔgɔ t'anw ye kalanden sunkalo kɔnɔ ka to k'i ɲɛda o kɔ o karamɔgɔ t'anw ye kalanden ka to ka ji k'i da kɔnɔ k'i da kutukutu o karamɔgɔ t'anw ye kalanden ne y'o de f'i ɲɛna bi walanda ma nɔgɔn kalanden bi walanda yɛrɛ de ma nɔgɔn a ma nɔgɔn jatew de papiyew bi yan ko ka welewelema da k'a da dugu kamelenw ye ka taa se dugu sunkuruw ma sunkalo belebeleba in na denmisɛnnin mun ka baara ka mɔgɔw lawuli fajirida fɛ k'Ala k'u sara n'a baraji ye kalanden o tɛmɛlen ka bɔ yen jumadonna fɛ mɔgɔ mun bɛ taa misiri la ka taa yɔrɔ arranger ka mɔgɔ arranger i n'a fɔ ko biriki arranger ta ka mɔgɔ arranger i n'a fɔ ko mangoromɔ ka mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ arranger i n'a fɔ ko fɛn mun bɛ arranger jatew de kalanden ko ninnu bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka sigida alimami fo k'an ka dugu alimami fo k'an ka kabila alimami fo an bɛ jamana ɲɛmaaw fo ko ne ko k'u ni baara ni ne bɛɛ fɔ internationalisiyɔn e bɛ nin bɛ jɔn nin da la kalanden ne y'o de f'i ɲɛna sanu ka sira Ala ɲɛ ka t'u ɲɛ jɔ Ala la ka taa sira maanifinw ɲɛ ka t'u ja jɔ Ala la a b'olu kɔnɔ ko Ala mun ye kalanden dumuyalaka dɔw yɛrɛ bɛ jama la i ka faamuya b'a la n'i ye forokiya y'u kanda i b'a sɔrɔ ji butoni b'a kɔnɔ k'u k'u bɛ taa seliji ta dɔw bɛ ji k'u da kɔnɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ jigi Allah an ye walawala kalanden ne y'o de f'i ɲɛna kalanden bi wajulu ma nɔgɔn koyi an dusu tiɲɛnen don an dusu tɔɔrɔlen don an ni komarisanw de don ne y'a f'i ɲɛna n ko mun bɛ dɛmɛ don mɔgɔw ye sunkalo belebeleba in na mɔgɔw bi wajulu n'a dɛmɛ kɛcogo ɲɛfɔ an ye kalanden ka malo bɔrɔnin kelen san ka sukaro bɔrɔnin kelen san ka tulu bitɔni kelen san nɔnɔ mugu bɔrɔnin kelen ka taa fantankɛ wele ka n'o sigi sigida tɛrɛnba kan ka teleso mɔgɔw wele ka jabaraniso maaw wele kalanden a ti bɛ sira o ti Ala ka dɛmɛ kɛ n'i bɛ Ala ka dɛmɛ kɛ sunkalo la e bɛ fantankɛ min to sigida la n'i b'i den su fɛ i bɛ taa dɛmɛ bila a ka misirida la ni o y'a ka duda ye i bɛ sɔrɔ k'i kɔ don silamɛya y'o de ye bi walanda an t'a bila dagirinda la an b'an yɛrɛ ɲini an bɛ walanda bila yan a ko ti tiɲɛ tuguni ne y'o de f'i ɲɛna an tɛ sira ka tiɲɛ fɔ an tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye panparanpa tile b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan ɲɔgɔn to yen tile ka farin Adana n terikɛ ni n kɔrɔkɛ